Auzu billahi minal shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. N baden malidenw, cɛ ani muso, denmisɛnnin ani maakɔrɔba, min bɛ Mali kɔnɔ ani Ala ye min sigiyɔrɔ kɛ Mali kɔfɛla ye, nka ni n b'a dɔn u hakili bɛ Mali la i ko minnu bɛ Mali kɔnɔ, ka d'a kan an b'a dɔn k'a fɔ dusukun sigiɲɔgɔnya o barika ka bon ni farikolo sigiɲɔgɔnya ye. Foli bɛ aw bɛɛ ye bi, waleɲumandɔn bɛ aw bɛɛ ye bi. Bi kuma bɛ mun kun kan? Bi kuma bɛ hakili jigin kan, ka tila ka na se bolodali ma. Hakili jigin ye mun ye? A bɛ san damadɔ bɔ, ɲinan ye a san 28 dafa ye, an bɔra ka malidenw wele u ka fara an kan, an ka na ni lafiya ye jamana kɔnɔ, an ka na ni yiriwa ye jamana kɔnɔ, an ka na ni demokarasi ye jamana kɔnɔ. Malidenw y'o kumakan mɛn, u tugura an kɔ. Ala y'a kɛ o laɲini sabatira. Laɲini sabatilen kɔfɛ, an ye ko dɔw ye, an ye ko dɔw mɛn, o tun ye tɔɔrɔli ko ye, bari caman ka baara kɛra bɔ in kan sigi. A fɔra min kun man ɲi jamana kɔnɔ, ka fɛnkɛ min ka jugu n'o ye, fɛn minnu tun ye laɲini ni layidu ye, ka kɔdon kɛ o la. An tɛ se ka Mali to ten, an tɛ se ka Mali to tan. O kama an ye laɲini kɛ k'a fɔ nin ko kolon minnu kɛra, janfa bɛ o kɔnɔ, yɛlɛma yɛlɛma bɛ o kɔnɔ, k'i kɔ don an yɛrɛ taabolow la, o bɛ o kɔnɔ, an ka o da kɛrɛfɛ, an k'a lajɛ anw bangebaaw ye Maliba min di an ma, an bɛ se k'o baara cogo di ka Mali di an denw ma min ka bon ni o ye. N'i k'i b'o baara kɛ, a ti ɲɛ f'i k'a dɔn ko Mali mago bɛ a den ɲuman bɛɛ la. Den ɲuman ninnu, u bɛ cɛ la, u bɛ muso la, u bɛ denmisɛnnin na, u bɛ maakɔrɔba la, u bɛ opposition na, u bɛ majorité la. Maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan, u bɛ olu cɛ la. Ni maliden ɲumanw, maa kelen halala t'a ye, u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, an ka bɔ ka ɲini ka u fara ɲɔgɔn kan. N bɛ segin a kan, ni maliden ɲuman ninnu, u bɛ partiw fana kɔnɔ, a bɛ se ka kɛ u bɛ société civile kɔnɔ, a bɛ se ka kɛ u tɛ nin si la. Nka n'i k'i b'u fara ɲɔgɔn kan, f'i ka yɔrɔ dɔ jira dɛ, u bɛ kafo yɔrɔ min na. O kama an ye hakili jagabɔ kɛ, an ye kulu sigi, Unis pour le Mali UMA, ka nin kulu ninnu bɛɛ wele. Caman ye an jaabi. An nana ni hakilila ye Mali ni an ye min fɔ sisan, an bɛ se ka o baara cogo jumɛn? O baara cogo fɔlɔ ye mun ye? Ni Ala ye jamana mara di maa min ma, i ka kɛ maa tilennen ye, i ka kɛ maa ladiri ye, i ka kɛ maa hakilima ye. Ni ɲɛmaa ɲɛna, dɔnnikɛbaa ka fara o kan, jamana bɛ taa ɲɛfɛ. Nka ni ɲɛmaa ma ɲɛ, a jɛgɛ toli bɛ bɔ a kunkolo la dɛ. O tuma na, n'an ko an bɛ nin bɛɛ fana kɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan, gɛlɛya fɛn fɛn kɛra kabini Maliko daminɛna fo ka n'a bila bi la, an k'a lajɛ ka basi ɲini o la, ka fura ɲini o la. Kabini fili dabɔ tile fo ka n'a bila bi la, fanga fɛn fɛn tɛmɛna, u ye dɔ kɛ mɔgɔw la, dɔ kɛra u fana na. O joli caman bɛ yen bi, o datugulen don nɛn kan. An kana joli suguba, nka joli kana tugu nɛn kan. An ka nɛn bɔ ka joli ko k'a jɛ, ka a datugu, ka an bolo di ɲɔgɔn ma, ka taa ɲɛ ɲini, ka kɔdon dabila. N'i k'i bɛ taa ɲɛfɛ, e b'i kɔfilɛ la, i laban b'i talon, i bɛ bin. N'an y'a fɔ sisan ko an bɛ malidenw fara ɲɔgɔn kan, an ka jɛ ka baara kelen kɛ, aa baara in bɛ fɔlɔ mun na bi? I y'a min bɛ gɔngɔn wuli, i sen fila bɛ duguma dɛ. Baara fɔlɔ ye lakana ye bi. Mali bɛ gɛlɛya de kɔnɔ, Mali bɛ dingɛ de kɔnɔ. Mali bi, an kɛlen bɛ ka lakana ta k'a kɛ Ni mɔgɔ de bɛna o kɛ an ye, an kana ɲɔgɔn nɛgɛn dɛ. Maa ti na maa lakana, maa de b'i yɛrɛ lakana. Maa bɛ se ka maa dɛmɛ lakana la, nka maa ti bila maa nɔ na lakana na. O tuma na, n'an ko an b'an yɛrɛ lakana, an bɛ mun kɛ? An yɛrɛ denw, an bɛ minnu don sɔrɔdasiya la, an ka u tacogo dɔn fɔlɔ. Sɔrɔdasi cɛta, a kana kɛ nin ye karisa den ye, a kana kɛ nin ye karisa nimɔgɔkɛ ye, a kana kɛ nin ye karisa balimakɛ ye. Sɔrɔdasi cɛta, a bɛ kɛ de n bɛ se nin baara in na, nin baara in ka di n ye, a fanga bɛ n na, wa n bɛ se ka n ni di jamana kunmabɔli kama. Nka n'e taara mɔgɔ ta ten k'a don a la ten, ni kunkan fɔlɔ bɔra, a bɛ taa dɛ. N'an ye u ta u tacogo ɲuman na, u bi kalan baara la tuma min na, a kana fɔ n'a sera a gɛlɛma yɔrɔ ma, faamaden ka bɔ a la, tɔw ka to yen. Ni jalaji kuma sera, min ma don degeli gɛlɛman na, o ka ta ka bila ɲɛfɛ, baara ti ɲɛ. N'an y'u ta ka u dege baara la, maramafɛn minnu bɛ di u ma, n'a fɔra ko nafolo min bɛ k'o ye, dɔrɔmɛ kelen kana o jɛ. O de la olu bɛ se ka lakana, o de u ka lakana kɔnɔ, olu bɛ se ka jamana lakana. Laban min bɛ o la, ne ka faamuyali la, n'i ye maa bila baara la, i k'a waleɲuman dɔn. Nin waleɲuman dɔn ye fila ye. Ni min ye kasara sɔrɔ Mali kunmabɔyɔrɔ la, ni min banana, o furakɛli ko kana kɛ tagasegi ko ye. A ka ɲi o la, an ka sɔrɔdasi dɔgɔtɔrɔso jɔ an ka jamana kɔnɔ. Ni min ni tora a la, a kana fɔ dɔrɔn sɔrɔdasi fila sara. Sɔrɔdasi min tora a la, fa b'a la, ba b'a la, dugu b'a la, régiment b'a la, garadi b'a la, nin bɛɛ ka fɔ. Ni minnu yɛrɛ somaw jɛnna n'a ye, an ka kaburudon dilan kɛrɛnkɛrɛnnen la sɔrɔdasiw ye minnu binna, an ka t'u jira k'a fɔ anw cɛla ninnu de ye mɔgɔ ye minnu ka kan ka bila ɲɛfɛ, mɔgɔ ka kan ka min ladege. N'an sera ka nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, lakana bɛ don o kɔnɔ. Ni Ala nana ni lakana ye, n'i ko i bɛ taa ɲɛfɛ, n'i ɲinɛna i bɔyɔrɔ kɔ, i bɛ fili sira ma. An ka jamana in, guloma fila b'a la: an ka diinɛw, an ka danbe, an ka dɔnkow, an ka koɲumankɔrɔw. N'an y'an kɔ don o la, a bɛ gɛlɛya an bolo. O kama, an ka dugutigiw, u bɛ baara gɛlɛnman na dɛ, u bɛ baaraba la fana, nka foyi tɛ u ye. Dɔw bɛ yen, foyi tɛ u bolo, nka ni maa tununna, ni gɛlɛya donna dugu kɔnɔ, olu de bɛ jɔ n'a fɛn bɛɛ ye. U ni bonya min ka kan, an ka o d'u ma, nka an ka kan ka fɛn min fana d'u ma u k'u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye, an kana ɲinɛ o kɔ, an kana pan o kunna. Mali bɛ se o kɔrɔ. An ka alimamiw, an ka diinɛ ɲɛmaaw, an ka diinɛ tɔnbaw, an ka u jukɔrɔma don don, an ka u dɛmɛ bonya kɔfɛ, kumakan ɲuman kɔfɛ, an ka fɛn jɔ u ye kalo o kalo. Maa min bɛna denkundi kɛ, maa min bɛna furusiri kɛ, maa min bɛna sali su kunna, i bɛ jɔ min kɔfɛ ka sali don o don, dɔwɛrɛ tɛ yen ni saraka bɛ bɔ dɔrɔn, n'o o y'a niyɔrɔ ye, an ka bɔ o la. Nka an b'a dɔn fana, an ka diinɛ ko la, gɛlɛya wɛrɛw b'a kɔnɔ. Ni min ye diinɛ kalan, hali diinɛ yɛrɛ tɛ, ni min ye arabu kalan, o bolo kɔfɛ fɛn ye. Hali u ka kalansow, n'o ye madarasaw ye, n'o ye bulonkɔnɔ kalansow ye, olu tɛ da la. An k'olu ta, an k'u don da la, an mago b'u la. O tuma na, nin ye fɛn damadɔ ye, o bɛɛ bɛna se ka dilan fɛnba dɔ kɔnɔ président yɛrɛ kɛrɛfɛ. An ka dugutigibaw, an ka maa ɲɛmaaw, an ka diinɛ ɲɛmaabaw, olu ka kulu dɔ dilan min ni président bɛ baara kɛ, n'u bɛ sigi président kɛrɛfɛ k'a ladi, k'a bilasira. N filila t'o la, a ma fɔ n ye t'o la, n t'a kalama tɛ o la. An badenw, min kɛra Mali kɔnɔ silamɛ furusiri ko la, a ma dogo maa si la. Nka k'a fɔ an sigilen don fo bi ko o ko dan bɛ sira fɛ sɛbɛn kunkurunin kama, aa, o faamuya man di dɛ. N'u k'o ma décret, o décret, an bɛ ko o ko la, an k'o bila, an ka o ta. Nka jamana, n'i k'i b'a jɔ, a b'i jɔ ni fɛn de ye dɛ. I tɛ se k'a fɔ maa ma taa sɛnɛ kɛ, e ma sɛnɛkɛminɛn d'a ma. O ye sɔrɔ ye. Sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ bi, a bɛ fɔ ko Mali ye fantan jamana ye. Mali tɛ fantan jamana ye. Mali marabaaw ye Mali fantanya. Min bɛ Mali kɔnɔ bi, sɛnɛ sira kan, jago sira kan, baganmara sira kan, mɔni sira kan, Yɛlɛma yɛlɛma sira kan, bololabaara sira kan, nin bɛ se ka bɛɛ taa ɲɛfɛ. Maa maa bɛ nin na, n'a kɛra kɛcogo ma, dɔ niyɔrɔ ma minɛ ka di dɔ ma, baara kɛra ni hakili ye, bɛɛ bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi, bi ka fisa ne ma ni kunu ye. Nka an bɛ min ye, nguna de bɛ yen don o don, dɔ bɛ fara gɛlɛya de kan don o don. O dun bɛ se ka falen, o tɛ an dakan ye. Fantanya tɛ Mali dakan ye. An ye Maliyɛnw ye Mali kɔfɛ yɔrɔ caman na, u bɛ ko caman kɛ, u talen don ka bila ɲɛfɛ, u bɛ se ko la. Ɛ, n'i y'a u bɛn'u ka faso la fantanya kɔnɔ, a tɛ fɔ k'u bɛ se ko la, ko kɛyɔrɔ de ma jira u la, lafiya de ma jira u la, u bɛ se ka ko kɛ cogo min na, ko min bɛ dɔn, ko min bɛ fɔ. An ka dugukolo falen bɛ nafolo de la. O bɛ se ka kɛ yan cogo di? Ko ji tɛ yan, ko kuran tɛ yan, ko furakɛli yɔrɔ ɲuman tɛ yan. Nin bɛɛ bɛ marako jugu de kɔnɔ. Nin bɛɛ mara de ka kan ka falen, bari fɛn fɛn bɛ kɛ jamana kɔnɔ, a bɛ kɛ bun adamaden de ye. Se bɛ min ye, o bɛ tɔw dɛmɛ. Se tɛ min ye, musow b'o la, denmisɛnninw b'o la, maakɔrɔw b'o la, banabaatɔw b'o la. An ka jamana ye hinɛ jamana de ye, an ka jamana ye ɲɔgɔn dɛmɛ jamana de ye. Wa n dalen b'a la, ni a kɛra a kɛcogo ma, an tɛna maa ye min bɛ to sirada la ko taayɔrɔ t'a la, a tɛ ɲininka fɛn na. Nka n y'a fɔ, ni Ala y'a kɛ ko baara kɛra, nafolo sɔrɔla, a bɛ don fɛn minnu na, an ye dɔ f'o la. Nka o bɛɛ la, mun ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye? O ye kalan ye. Mun b'a bɛɛ sanfɛ? O ye kalan ye. Ni kalan kɛra ko denw ye kalan sɔrɔ, a bɛ n'a fɔ n'i ye sini labɛn u ye. Ni an denw kalanna, ko an denw ye kodɔn, anw lafiyalen bɛ taa, an b'a dɔn Mali bɛ to bolo ɲuman kɔnɔ. O kalan de bɛna ni baara ye, baara min n'a bɛ mɔgɔ hɔrɔnya, baara min b'a kɛ i den n'i jigi dan b'a kan ko ale bɛ ne ka sini jigi ye, a kana k'i bolo i ka sini doni ye. Baara de bɛ se, kalan de bɛ se ka na ni o ye. O kalan in, an k'o de ta k'o bila fɛn bɛɛ sanfɛ. O de bɛ se an ka denmisɛnninw nafa, o de bɛ se k'u bangebaaw nafa, o de bɛ se ka jamana bi a n'a sini nafa. Ni i y'a fɔ ko nin hakilina ninnu b'i la, an ye kulu yɛrɛ sigi, n y'a fɔ, n'o ye UMA ye, Uni pour le Mali, ni CNID bɛ o kɔnɔ. An ye hakilila jira, hakilila 500, Mali bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na. Ne ko min bɛ senna, o ma ne diya. Hakilila bɛ ne bolo, ni Ala ye ne dɛmɛ, ne bɛ se ka Mali bɔ gɛlɛya la ka taa n'a ye ɲɛ. I tɛ se ka sigi i ka so kɔnɔ dɔrɔn k'o kuma fɔ. I b'a lajɛ k'o waleya. Waleya cogo nɔgɔman jumɛn b'o la bi? Malidenw votelen don u ka président ta. Nin kuma in, a ka bonya b'a la. N nana da aw kɔrɔ k'a fɔ n bɛ fɛ k'an bolo bɔ Mali présidentya nɔfɛ. Ni n y'o fɔ aw ye, n bɛ fɔlɔ ka mun ɲini n'o ka bon n'a bɛɛ ye? A ka dugawu, a ka ladili fara o kan, a ka bilasirali fara o kan, a ka dɛmɛ fara o kan. Nin kuma in bonya ye o de ye k'o da aw kɔrɔ bi. Nka anw ye jɔnninw de ye? An b'a ɲini, an caman b'a la k'a ɲini. Maa min b'a sɔrɔ, Ala b'o dɔn. Daba masa subahana wa taala, ale tilala o baara la. O de kama an b'a ɲini, maa min bɛna Mali sɔrɔ perezidanya la, a ka kɛ maa ye min bɛ Mali dɔn, Mali bɛ min dɔn, a ka kɛ maa ye Mali hinɛ bɛ min na, malidenw hinɛ bɛ min na, a ka kɛ maa ye Mali kanu bɛ min na, malidenw kanu bɛ min dusukun na, a ka kɛ maa ye min b'a jɛ n'a ye k'a fɔ nin tɛ fɔ ne ma, nin tɛ kɛ ne na. E tɛ se ka kan ka maa ɲɛmaa ye min bɛ jɛ n'a ye a ka fɔ a ma, a ka kɛ a la, a ka tila k'a kɛ k'a ɲɛ min y'a fɔ a ma ani min y'a k'a la ye. Ala ka Mali garisɛgɛ o président la. N badenw, nin de tun ye ne ka bi kumakan ye ka da aw tulo kan. A hakɛto b'a kan. Salallahu alaihi wasalim.